bon ko don ko be wari ɲini shetane siraw la pour olu ka wari sɔrɔ ko ale y'o f'u ye ko olu ta ye darura de bon ko wari ɲini cogo ko portefeuille dɔ de bɛ ko a bɛ ka wari bɔ bon n balima ninnu ye nkalon de portefeuille ka wari bɔ cogo minnu filɛ nin ye wari tɛ n'a bɛ se ka mɔgɔ nafa nkalonw de don politiki de don nanbaraw de don sihirul qumuru de don sihirul qumuru u b'a fɔ min ma sihiru taqyili o de don a dɔw ta affaire yɛrɛ de don e m'a ye hari dɔw bɛ jamana kɔnɔ tun bɛ nin baara sugu la n'a tubira ka bɔ la a b'a kɛ k'u gundo bɔrɔtɔ minnu bɛ fɔ ko olu bɛ wari bɔ daga la a bɛ affaire u bɛ wari ninnu dɔ daga la de u b'a dila cogo de la ka wari ninnu dɔ daga la k'a sɔrɔ aw t'a kalama e tɛ a b'a sɔrɔ wari ninnu bɛ daga la de n'a ye wari ninnu dɔ daga la min ye finikolon ye a b'a da wari ninnu kan ka bɔgɔ kɛ ka finikolon in ka daga in kɔnɔna bɛɛ kɛ bɔgɔ ye ka bɔgɔ bari a bɛɛ la fo a bɛ ja bolo donc ni aw nana ma sisan a bɛ daga yira la a yɛrɛ ɲɛ bɛ daga kɔnɔna na fɛn t'a la dɛ u b'a fɔ a bɛ min kalama a b'a tɛgɛ dɔn i b'a sɔrɔ finikolon yɔrɔ dɔ ale ye bolo dɔ yɔrɔ to o la a b'a bolo dɔ ka finikolon in kɔrɔta ka to ka wari in bɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ da y'a bɛɛ bila ye nanbara de don Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka majmu fatawa ni dabalikɛlaw ni affaire tigiw ni musirikiw ni mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw hakili suɲa a y'a caman maloya nin cogo la dɔw ta yɛrɛ tɛ hali setani baara de a bɛ politiki ni affaire ni bandiya Ibn Taymiyyah y'a caman yɛrɛ malo ko dɔw la dɔw tun bɛ minnu hara tun bɛ jamanaw kɔnɔ u bɛ taa yaala tun bɛ dɔn kɛ u bɛ taa yaala duguw la u bɛ don tasuma la u ɲana tasuma t'u jani u bɛ tasuma minɛnen to u da kɔnɔ u bɛ tasuma minɛ ka don a kɔnɔ aw b'a fɔ ko tasuma kabako don ko tasuma t'u minɛ Ibn Taymiyyah n'a ɲɔgɔnna kɔrɔsira ɲɔgɔn na a ko i bɛ min kɛ affaire de don ko wɛrɛ tɛ koyi sisan taa don tu kɔnɔ i ka bɔ mɔgɔw ɲana ji kala i ka taa ko kana an ka don tasuma la n sɔnna o kɔfɛ Ibn Taymiyyah ko o yɛrɛ ka ja o y'a sɔrɔ jama sigilen de don a ko i bolonkoni filɛ a ko ni ji kala ye o y'a sɔrɔ olu tile la lanpaw de bɛ mɛnɛ lanpa mɛnɛnen filɛ an kan bolow sɔrɔ a kɔrɔ i bolonkoni dɔrɔn a ko ni ji kala an k'u sɔrɔ i lanpan kɔnɔ a dɛsɛra jama ye wo cɛ la Ibn Taymiyyah ko n b'a cogo fɔ a ye a ko filɛ ka min kɛ nin ye ko wɛrɛ tɛ o affaire de don a ko ntori in kelen min filɛ nin ye a golo n'i y'a ja ka mugu bɔ a ko iri dɔw bɛ kungo kɔnɔna la k'o mugu bɔ k'u fara ɲɔgɔn kan k'a don tulu la k'i farikolo mun n'a ye Ibn Taymiyyah ko fo ka t'i ko ni ji kala ye tasuma t'i farikolo minɛ i b'o de kɛ a y'o tigi maloya nin cogo de la a dɔw ta ye setani baaraw ye dɔw fana tun bɛ yen a n'o fana ye débat kɛ munakasa kɛ ko ale fana bɛ jama de bɛ na ka jama koori ka kuranna da i bɛ min kalama kuranna bɛ munumunu jama cɛ la ko cɛ nin cɛ ko a bɛ kuranna de latama Ibn Taymiyyah nana ma ka nasiha kɛ a ko nin dabila i tɛ foyi la ni setani baara tɛ a ko Ibn Taymiyyah ko fara ne la a ko hari e jɔlen ne bɛ n ka kuranna taama a Ibn Taymiyyah ko kɔni sɛn t'a la a ko ne jɔlen e tɛ se ka kuranna taama a ko n bɛ se u ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma u ko sini an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan i n'i ka kuranna kana i k'a taama Ibn Taymiyyah taala a ka kalanden mun na dalen b'u ka alansira n'u ka limaniya la a ye hakɛ dɔ tɔmɔ a ko n'an taara jama la a ka cari a ka koori a ka don jama cɛ la bɛɛ ka ayatul kursi kalannen kɔrɔ setani de bɛ na koyi kanto ayatul kursi kalanni na setani tɛ se ka na u taara Ibn Taymiyyah ka mɔgɔw jɔra jama cɛ la a yɛrɛ bɛɛ u bɛ ayatul kursi kalannen kɔrɔ cɛ nana n'a ka kuranna ye k'a da bɛɛ ɲana jama korilen a y'a ka kilisiw kɔ parce que n'a ye kilisiw fɔ a b'a fɔ duru kuranna bɛ munumunu mais nin dɔ ye a ye kilisiw fɔ ko duru a dalen tora a y'a fɔ ko duru a dalen tora a y'a fɔ ko duru Ibn Taymiyyah ko a tɛ se ka taa o a ko setaniw de don u tɛ se ka na yan
afana malo yarate ni ni ya kam majmu fatawa tay ben nin chama sura kuro a dow ye affaire diralen de droit de wuye shetanu de nube mu gotta rombe worite bo portefeuille kono na yere ko be seke nafa koy a be shetane bara ibi ñewde dabali tendo be kay ñakuro cugo ya doro ka sura to cugo la awa ni mu gommi ñenni sugu de ke hari ye wori soro iye fulanka fo yakede mushrikiya de fule ka ke ka wori soro ni ñede ki ka jiya ki ka lagara fere jiñama woyede ki ka lagara fere jiñama donc mushrikiya de do ni mu gommi ndara la mushrikiya de do kafiriya de do et puis a dow yere ngalon de do tese ka fo ñanabo e ka bo koro doro fo ti bolo ube mogo de trompene no ñede ala ka ankisu toroma donc ni mogo min ñake fana har e ka wori sabatiray bolo donc ye mushrikiya de kiyade iye mushrikiya min ke tubi kata ala may kana sade ni sara ibeta dume janabala te yafima ala kan kisikantan